أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولولا أن ثبتناك لقد كدت تركن إليهم شيئا قليلا إذ لاجقناك ضعف الحياة وضعف الممات ثم لا تجد لك علينا نصيرا. Ni ani kunu an ye aya minnu tafsira, ni olu bɛ ɲɔgɔn fɛ. Aya fɔlɔ, Ala ko ciden ma, a ko a surunyana u ko i la fitina k'i bɔ fɛn kan ne ye min wahaw kana i ma, sɔɔni tun b'i bɔ a kan pour i k'o tana nkalon tigɛ k'a da ne Ala la. N'i tun y'o kɛ, i tun b'i mina k'i kɛ u teri ye. N'u tun ye wahaw min cir'i ma, ne min d'i ma, n'i tun y'o bila, olu bɛ min fɛ k'o fɔ u ye, k'o tigɛ k'o kɛ nkalon ye k'a da ne Ala kan, ka fɛn f'u ye n bɛ min f'i ye, k'o tana f'u ye, n'i tun y'o kɛ, i tun b'i mina k'i kɛ teri ye. Walawula an sabatinaka, ni ne Ala tun m'i sabati fana, lagadi kirita terikanu ilayhim shay'an qalila, sɔɔni i tun bɛ jɛngɛ ka t'u ma. Ni ne Ala tun m'i sabati, sɔɔni tun bɛ jɛngɛ ka t'u ma, u ye min ɲini ka far'u kala i ja o wagati. Lajaginaka diyafal hayati, ɲɛnamaya la mɔgɔw tɔn bɛ lajaba min da u kan, n tun b'o fila de da i kan i ka ɲɛnamaya la. Ni tun faral'u kan u ka ɲinifɛnw na ka ne Ala ta bila, diɲɛ hadamadenw tɔw ɲɛnamaya la n bɛ lajaba min da u kan, n tun b'a fila de da e kan k'e ta ji de dɛ. Wa diyafal mamati, saya kɔfɛ fana lajaba, lahara fana ka lajaba, n bɛ lajaba min kɛ mɔgɔw tɔw kan, n tun bɛ e ta dubule de ka d'i ma ye. Summa la tajidu laka alayna nasira, o kɔfɛ i tɛ dɛmɛbaga sɔrɔ i yɛrɛ la min bɛ se k'i dɛmɛ k'i bɔ ne Ala bolo. Donc n balimaw, nin ye ciden yɛrɛ. Ala ko n'a tun farala kafiriw kan, ale ye min wahaw kana a ma, n'a tun y'o bila k'u nin dungo kɛ, ko ɲɛnamaya la mɔgɔw tɔw bɛ janga ka taa janga ka taa sugu min na, ko a fila de tun bɛ d'ale kan. Ko lahara fana mɔgɔw tɔw bɛ lajaba lajaba sugu min na, ko a tun b'a ɲɔgɔnna fila de da ciden kan n'a tun ye kafiriw ka ɲinifɛn kɛ. Ayiwa, tun tɛ dɛmɛbaga sera a yɛrɛ la fana. Ni nin kɛra ciden yɛrɛ ye, hadamaden simple don, e mɔgɔ gansa don, ni e ye Ala ta bila, i farala mɔgɔ ka nkalon na, e bɛ kɛ cogo di o la? Ciden ko, Ala ko ciden ma, hali ni ciden de tun y'a kɛ, a tɛ dɛmɛbaga sɔrɔ ale a yɛrɛ la, ale Ala b'a lajaba e dun. Donc nin ye kankarimada gɛlɛn de ye. Karamɔgɔ kelen kelen, dɔnnikɛbaa kelen kelen, i k'i janto yɛrɛ la. Ala t'a ɲini i ka jɔ o kan, i ka sabatɔ kan. Ciden t'a ɲini i ka jɔ o kan, i ka sabatɔ kan. Salafu t'a ɲini i ka jɔ o kan, i ka sabatɔ kan. Olu sabatilen dɔnnen filɛ, u dɔnnen filɛ i bolo, kana olu bila ko i bɛ taa fɛn wɛrɛ si ta. Ala y'o nati aya wɛrɛ kɔnɔ, a ko man yusaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabili al-mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Ala ko mɔgɔ o mɔgɔ n'i ye ciden de sɔsɔ, tiɲɛ bangalen kɔfɛ i ye ko nin de ye ciden ta ye, o bangira i ye, i y'o dɔn, e y'o bila, wa yattabi ghayra sabili mu'minina, muminu farala min kan k'a kɛ sira ye, e y'o tana bato. Tafsirikɛla ɲumanw bɛ bolo, hali sunna wal jama tafsirikɛla, u ko ni muminu ye jɔn ye? Ko sebaw ani tabinaw ani tabi tabinaw. Wa yattabi ghayra sabili mu'minina, Ala kan bɛ nin jamakulu saba de ma. Nin jamakulu saba ninnu farala ɲɔgɔn kan ka min kɛ taabolo ni taasira ye, e taara tugu o tana kɔ, i y'o bila, nuwallihi ma tawalla, Ala ko e yɛrɛ ye sira min ta dɛ, ni Ala b'i to o sira kan, b'i to o sira bolo, wa nuslihi jahannama, mɛ lahara n b'i fili jahannaba kɔnɔ, wa saati masira. A ko i laban yɔrɔ juguyara dɛ. Ni kalanbaga, karamɔgɔ, diinɛ welelikɛbaga, ni e laban taara kɛ jahanaba, e laban ma juguya, i laban juguyara. Wala hadamaden k'i yɛrɛ kɔlɔsi n balimaw. Nin salafu ka taabolo, ciden ka sunna min filɛ nin ye, an k'an janto a la dɛ. Pour ka ciden ka sunna in mina, fɛn naani kɔlɔsi. Lujum manhaju salaf, ko naani kɔlɔsi. Salafu salihu bɛnna min kan, kan'o bila. Jamakulu saba bɛnna sira min kan, u bɛnna min kan, kana bɔ o kɔnɔ dɛ, kan'o bila. Kelen, u bɛnna min kan, e k'o de fɔ, e k'o de kɛ, hali n'o ma bɛn mɔgɔw ma. Filanan, la yakhruju an ikhtilafihim, la yakhruju qawluhu an ikhtilafihim. Ni salafu ye mɔgɔ ɲɔgɔn sɔsɔ, i bɛ ɲɔgɔn sɔsɔ masayila dɔ bɛ, i b'a sɔrɔ i ye ɲɔgɔn sɔsɔ la. Ni e kɛra cogo cogo kɔni, kana b'o ka kumaw kɔnɔ. A ka sɔrɔ i b'a kɛ ka kuma min fɔ, salafu kɔni dɔ y'a fɔ i ɲɛ. Salafu ye ɲɔgɔn sɔsɔ min na, kana bɔ u ka kumaw. Nin tɛ filanan ye. Fɔlɔ ye ni bɛnna min na, o mina. Fɔlɔ ye o ye. Filanan ye n'u ye ɲɔgɔn sɔsɔ min na, ni e kɛra cogo o cogo kɔnɔ yen, kana bɔ u ka kumaw kɔnɔ. A ka sɔrɔ i bɛ kuma min fɔ, salafu kɔni dɔ y'a fɔ i ɲɛ. Nin ye fila ye. Sabanan, wa sukutu amma sakatu anhu. Salafuw y'u da de ko min na, n'u ma kuma la, kana kuma la. U y'u makun ko min na, i makun ye. Nin ye sabanan ye. Naaninan ye jumɛn ye? I ka kurana ani hadisa, i k'o fahamu ala fahamu salafu sali, kana bɔ salafu ka fahamu kɔnɔ. Kurana tawsiri la, ciden ka hadisaw sarahuli la, an'u ka delila ta kurana la, ka delila ta hadisaw la, kana bɔ salafu ka faamu kɔnɔ. Pour ka hadamaden ka salafu ka taabolo minɛ, ni naani kɔlɔsi, kana bɔ nin kɔnɔ dɛ. Ala ka hakiliman d'an ma. Balimaw, Ala kan sabati, Ala ta ka kan sabati sunna ka kan sabati salafu ka faamu kan.